مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على رسول الله الأمين الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أركان بالصواب. الحمد لله. الحمد لله. أكرمه محمد بن سعيد البوصيري أخوه كأنه وهو فرد من جلالته، كأنه وهو فرد في جلالته في عسكر حين تلقاه وفي حشمه. أخوه على كرائي صلى الله عليه وسلم جلالة من باكا كلانيا ما بيان نورو هيبا ومن بيالا كرائي صلى الله عليه وسلم نيان ناتوي أبكي كونو كان جماكولو دبي كان نيون في جماكولو تلما هيبا نورو من بالا نيا أكلنو ونورو ديغا بونكا تمناني جما بي كان نيون في نعم ودي لما تشامن باي ube fen chaman fo akofe ina fo ya Abu Jahli ga kuma min fo me ajolin yana nu ya yoron u jabitike sahaba yere kote al Bara ibn Asib o sahaba doy ko nyin albe ke ale bulu sallallahu alaihi wasallam bi faga ala kiran nyin nala tel mala kira haiba na sigira kerefe ale yere kan min fo o be bo akono tel ma haiba be ala kirala Allahu akbar. me ala ga hele ke Imam Ali radiyallahu ta'ala anhu ko Imam Ali ya fo ala kiran mangutula sallallahu alaihi wasallam ni ya ye doron akobe jayi tel ma noro min bala ni gerela la doron akanu bi mine ko ayo o tamashe sura ala kirala sallallahu alaihi wasallam ala joni manyuma odu fana yo o sinyeta wa ala kirala sallallahu alaihi wasallam ala jon chaman be ni yu ye doron anya misali fo ya don temenona ka fo ni yu ye ala jon mamutu ni ya ye doron hakli be digala okay fama balu ala kirala sallallahu alaihi wasallam doni ba we kuma chaman foni na mere taruko kama ame boli ka tanya fe ako ka annama al-lu'lu al-maknun fi sadafin min ma'din mantiq minhu wa muktasami. Allahu akbar. ako ala rabbikum sallallahu alaihi wasallam an-nuru anaga jalala ani ma bayan nuru min baka niyaye kiba fo lu'lu min datugulenu lu'lu min datugulenu lu'lu oye jama misalu de fendo masiri fendo do be arabu ba fo ko lulu min datugulenu asanuma ajele wala kiram misalu be ko min lulu min madina mantiq minhu wa mubtasami lulu don chugodi la hala yaflala la akuma chugola amina fo kuma ere iba fala kira de ba akla sallallahu alaihi wasallam na kuma na doron directi kuma beti dusuguna ibami inimsi be wasa wa aflana fana jume aga mabaya ni sodia minbala nani ofo kunu niya e doron ani sodia lenu ala kirate mai wati be niya e a igirilenu wal ma niya kumunenu wal ma dusuka silenu ay niya e nale dusuka sira wal ma dimina doron iba sura ala kuta kodo de kera ale différenci o ya différenci ni hada maden to be différenci ko be ke hada madena ibe dimi ko do be kila ibe reasi mais o hada maden o chugo ere di dana ten o shetane chugo o shetane be o ke hada madena malak sallallahu alaihi wasallam shetane tsega kulanya alela o kuma tala ay shetane tsega kulanya ala sallallahu alaihi wasallam donc Allah halabbe ni ay doron iba sura ni sojale na kuma na
aka kuma bɛ t'i dusukun na kosɛbɛ a ko alakira ko sallallahu alaihi wasallam Busayri ko a ko la tiba ya'dilu turban damma a'zumahu tuba limuntashiqin minhu wa multasim kosɛbɛ a ko di sera yɔrɔ dɔ la sisan o ye Madina ye alakira dalen bɛ yɔrɔ min sallallahu alaihi wasallam a ko dugukolo foyi tɛ yen min kasa ka di min ni dugukolo bɛ se ka suma kosɛbɛ ka tɛmɛ dugukolo kan alakira farikolo dalen do dugukolo yɔrɔ min kan nin diɲɛ in kɔnɔna la o yɔrɔ tɛ yen a tɛ yen ayi o yɔrɔ tɛ yen a ko tuba limuntashiqin minhu wa multasimi a ko tare bɛ maa ye maa min y'o dugukolo in sɔrɔ kosɛbɛ k'a sumusumu ni nu ye walima k'a sumusumu ni da ye Allahu akbar an karamɔgɔ diɲɛ dugukolo yɔrɔ si tɛ yen min bɛ komi Madina a tɛ yen a tɛ yen ayi a tɛ yen dugukolo yɔrɔ dɔ min bɛ komi Madina a tɛ yen ayi n'i donna Madina dugu kɔnɔna la i bɛ fɛn fɔlɔ min santi fɔlɔ i yɛrɛ b'a ye fɔlɔ diɲɛ problème bɛɛ n'o y'a sɔrɔ a bɛ kelen de da la n'i donna Madina dɔrɔn i bɛ ɲinɛ a bɛɛ kɔ jalo an ka yen k'an sigiyɔrɔ ye walahi i bɛ ɲinɛ a bɛɛ kɔ kosɛbɛ et puis basigi min bɛ Madina a tɛ diɲɛ fan si Allahu akbar ni mobili mankan ninnu ni pion ni kuma kule ninnu o tɛ yen ayi maa si t'a fɔ maa si k'i daminɛ Allahu akbar ka d'a kan kotigi de bɛ yen sa jalo wallahi kotigi de bɛ yen sallallahu alaihi wasallam mɔgɔw tɛ kelen kosɛbɛ ala k'a ɲɛ d'a kan amin ala k'a caman nɔgɔya an ye amin rabbi Madina ala kira de ye dugawu kɛ Madina ye sallallahu alaihi wasallam wa dugawu jaabira ala ka nabi Allah Ibrahima ale ye dugawu kɛ Makan ye Makan ye ale bɔcogo ye a ye dugawu kɛ Makan ye warzuqhum mina samarati kuranɛ b'a caman fɔ ala ka Makankaw garisɛgɛ nin na ala ka Makankaw garisɛgɛ nin na a b'o caman fɔ mais ala kira ale de ye ala deli ko ala m'a ɲini fɛ nabi Allah Ibrahima ye dugawu min kɛ Makan ye i b'o o dugawu ɲɔgɔnna o dugawu jaabi i k'a kɛ siɲɛ fila i k'a don Madina la Allahu akbar o de donna Madina la ala y'a don a la n'i sera Madina surtout n'i sera ala kira ka rawda la sallallahu alaihi wasallam yen ani dugukolo yɔrɔ wɛrɛ tɛ kelen o tɛ kelen wallahi ani dugukolo yɔrɔ tɛ kelen ya rabbi ala kana to maa si ma kunpa amin taali n'a a segini ala ka caman nɔgɔya ni amin Busayri ko a ko abana mawliduhu an tibi usurihi ya tiba mubtada'in minhu wa muqtatami a ko ala kira sallallahu alaihi wasallam a ka bangeli an ser'o de ma ayiwa an sigikun yɛrɛ an ser'o de ma kosɛbɛ ko a ka bangeli a nisɔndiya o ye sankɔrɔtali kɛ a farikolo nali la a lasili nali dugukolo sanfɛ n'i y'a mɛn sigi ko mawludu ala kira farikolo nana nin waati de a kun bɛ ka kɔ farikolo di a kun bɛ ka sɔrɔ farikolo tɛ o Allahu akbar a yɛrɛ b'o kumaw fɔ an tɛna segin o kan nka a farikolo nali a nana nin waati in de la kosɛbɛ i bɛ maa dɔ ye ko tariku la ko bɛn ma k'a la k'a fɔ ala kira bangera waati min ne ko a ko n bangena ma bange l'essentiel a kɛra don dɔ kɔni de la n'i ko k'a ma kɛ ko don dɔ ko mɔgɔw fɔra ɲɔgɔn kɔ mɔgɔw fɔra ɲɔgɔn kɔ don o don na a don bɛɛ f'an ye an b'a bɛɛ sigi ka mawuludu k'a bɛɛ kosɛbɛ ni maa tɛ fɛn fɛ i t'a fɛ i t'a fɛ ko si yɔrɔ t'a la ayi n t'a fɛ ye tiɲɛ ye mais tiɲɛ tɛ mawuludu ko tiɲɛ tɛ ayi o fɔbaga tɛ yen ayi walahi o fɔbaga tɛ yen maaw ka nisɔndiya n'u ka nabi ɲuman ye u m'e fɔ u m'i karamɔgɔ fɔ u m'i fa fɔ u m'i somɔgɔ fɔ an ko k'an b'an ka nabi ɲuman de fɛ an bɛ nisɔndiya n'o de ye wa an tɛ foyi k'a la min ye haramu ko ye ayi k'an sigi ka ala bato kɛ ka ala kira mankutuw fɔ k'a ka siraw fɔ a mawuludu su la an bɛ sigi yan an bɛ buruda kelenw de da dɔw bɛ kuranɛ kalan i seko ye sarakati min i b'o bɔ i bɛ o bila haramu baabu kɔnɔ ni dalilu jumɛn ye mɔgɔ man k'o bila haramu kɔnɔ ala k'an bɛ sababu a ko ya tiba mubtada'in minhu wa muqtatami a ko ko ala kira daminɛ o de saniyara a bange waati ni foyi ta ma kɛ kelen a bɛ na waati min a bɛ taa f'a ye a bɛ taa fɔ ɲɛfɛ sisan ala kira a ba n'o ye an ba Amina ye a ye sɔmi sɔrɔ a yɛrɛ la waati min ni an karamɔgɔw ka kuma bɛ na n'a ye ni o Cɛrno Malik se a b'a fɔ ko lahu qabla al-wiladati mu'jizatun laha ummuhu duna sununi
إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي توبة قبل المنون له قبل الولادة معجزات راها أمه دون الظنون إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي توبة قبل المنون ومولده به شرف وخير وفي التعظيم إنجاه الشجون إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي توبة قبل المنون سرور في سرور في سرور وعيد دون آيات العيون إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي توبة قبل المنون نبي عبقري أرياهي سبي لا ذو خلق بيون إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي توبة قبل المنون أقول له قبل الولادة معجزات جلو أقول أني نسوجيكو أني تاريكو أود كيرا على كيرا باي نوي أمبا أميناي كفاكو صلى الله عليه وسلم بفهم قال الإرهاصات النبوية على يبلغ بنيو منك على كيرا باي كايرالا من بي إلا جولين منا من على سيسانسا أني دامفن تكلي يجوغدو دوني باو كوتي كا أكونو كيرا رجبا ديلا الله أكبر أكيرا رجبا ودلا ني رجبا كتاب لا ربيع الأول لا بيبي كالو كنونتو على كلام نانو دلا لا تضر في عجب سكي ثم المنادينا مسمع الفهم سكي تنبهوا أننا هدفت إليكم سكي من أطهر الخيام سكي خير البهور وأفرش السجاد اسكي الملائكة كذلك نحن ونور الشمس في العدم وأننا الذين الحق يهدون اسكي اسكي وأنا وإلههم يا أمتي قبلت هذه دورة من أحسن ومن Mami yeni fo. Ne choro Malik si mangani. Allah. Arabukan chelendo. Ni ya takalaje. Choro Malik si galla da buna kabunya. Iba donin donina ni ay ankara mo yemin fosan. No ikhilaf zahabi. Aya sebab baytu bisabadidu. Ato faslu bisaba. Faslu bisabaina. Arabukana. Niya takalaje ka nahu laje ka balawa laje ma min be kalandon niya laje ibado ko kalambado nim be ko fe ay nim be fa la kirala kam ni ala kirala nuraniya kam ni amana kam ni jemada fuga ta fo kira fatura afaslu be ko fe kitabu lamana ibado atara min fa kale ni sebendorone ka ke ka ala jeni ni ka ere gere ala kirala sallallahu alaihi wasallam ala jeni ni ala kira sallallahu alaihi wasallam aya dabo de kama imma min nana ale ko fe ni ye fli do kitabu ina Allah kale man bo fli ma kiga fli corriger ça rectifier si أنت الله تمين بلغت وجون أي ماشي الله أكبر أقول يا طيب مبتدأ منه ومقتدى منه ثانية تجي على كراء
kabini a daminɛ ala y'a sanuya kosɛbɛ ka taa s'a laban ma kosɛbɛ an b'a mina y'o de fɔ k'a lajɔlen a la waati min a sɔmi sɔrɔ k'a fɔ sisan ko dɔ b'a la parce que a ye kalo dama dama ni min kɛ a lajɔlen don ala kira la ni an balakaw ka hakɛ to ni tin nana olu la walima n'u lajɔlen don u bɛ sɔmiw minnu sɔrɔ u yɛrɛ la n'u bɛ degun ale m'o si sɔmi sɔrɔ a yɛrɛ la a tɛ daji tu a sen tɛ giriya a kunkolo tɛ dimi o foyi tɛ k'a la min b'a tɔɔrɔ a yɛrɛ ye ko dɔ sɔmi sɔrɔ a yɛrɛ la k'a fɔ nin tɛ hadamaden normal cogo ye kosɛbɛ a nana wuli don kelen su fɛ k'a bɛ taa ci ta tile fɛ a tɛ fɛ ka bɔ ani maaw kana doroge ɲɔgɔn na a selen ci ta yɔrɔ la kɔlɔnda la n karamɔgɔ tɛnɛma si b'a la kale a selen min kɛ kɔlɔnda la a ɲɛ b'a la cɛkɔrɔba dɔ de bɛ ka ji bɔ ale y'a ka minɛn sigi k'i jɛngɛ kɛrɛfɛ cɛkɔrɔba in ye ji bɔ dɔrɔn a sina k'a k'ale ka minɛn kɔnɔ a ɲɛ b'a la cɛkɔrɔba in nɔrɔlen don a jɛlen don fini sanumanw b'a la o dun ye sufɛla de ye ale ko cɛkɔrɔba e ye maakɔrɔba ye e kan k'a to anw de ka ji kɛ e ka minɛn kɔnɔ e ka ji k'anw ka minɛn kɔnɔ cɛkɔrɔba ko a ma ko ayi k'ale tɛ hadamaden ye k'ale tɛ bi mɔgɔ ye ale ye an fa adamaden ye ko n nana de i lajɔlen don nabi ɲuman min na an bɛɛ nalen don baarakɛdenya kɛ o de ye yaasa i ka taama dɔɔni dɔɔni ka na baarakɛdenya k'i ye ka na barika ɲini kɛ ala kɛrɛ fɛ sallallahu alaihi wasallam a ko li annaka humilta badran sayyidal umami Allahu akbar danfɛn bɛɛ kuntigi i lajɔlen don o de la donc i kɛcogo don an b'a amina an fa Adam Allahu akbar an fa Adam nana kalo fɔlɔ la Idrisa nana Nuhu nana nabi ɲuman nana fo ka na se kalo 9nan ma kalo 9nan ala kira yɛrɛ bangera o la sallallahu alaihi wasallam ala de y'a k'a ye kosɛbɛ ka bonya dilen don ya rabbi ala k'an nafa amin ya rabbal alamin a ko yawmun a ko nin kɛra don de la tafarrasa fihi al-fursu annahum qad unziru bi hulul al-bu'si wan niqam kosɛbɛ a ko Persiw ye o ye iranɛnw de o waati olu tun bɛ tasuma de bato tasuma dɔ tun mɛnɛnen don a ye san caman kɛ a mɛnɛnen don u bɛ sigi tasuma in kunna u b'a bato u ka masakɛ bɛ yen o de y'u ka kotigi ye nka ale kɛra bangeli min kɛra nin kɛra don min u y'a sɔmi sɔrɔ k'a fɔ olu kɔni ko bɔnɛ ni ɲangata k'a jigintɔ don u kan parce que munna u bɛ ka nin bato min kɛ a tɛna laban a jɔ kuma sera k'a fɔ a jɔ kuma sera a tɛna laban olu y'o sɔmi min sɔrɔ a kɛra ka bɛn mawuludu de ma a ko wa bata iwanu kisra wa huwa munsadirun ka shamli ashabi kisra ghayra multahimi a ko kisrakaw fana palais b'olu bolo palais in o palais ɲɔgɔnna tun man ca palais in jɔlen don jɔcogo ɲuman na pied dɔw b'a la ni ye pied ninnu ye dɔrɔn pied belebeleba kɔgɔlenw o jɔlen don palais jukɔrɔla la a jɔlen don pour que ka palais in minɛ a kana bin mais u sɔmina min na o palais kogo ninnu a bɛ ka to ka pɛrɛn-pɛrɛn n'o kɛra dɔrɔn o kɔrɔ ko tamasiyɛn dɔ de don o b'a dɔn ko dɔ bɛ na kɛ a ko ka shamli ashabi kisra ghayra multahimi jamakuluba min b'u bolo o jama in sɔmina o bɛ ka to ka cari u carina bɛɛ taara i ka sira fɛ k'a fɔ ko dɔ bɛ nale o fana kɛra ka bɛn ala kɛra ka bangeli su de ma sallallahu alaihi wasallam koba caman minnu kɛra busayiri bɛ k'i da maga o de la a ko wannaru khamidatul anfasi min asafin alayhi wannaru sahil ayni min sadami a ko tasuma minnu bɛ tasuma bato o tasuma ninnu dugana nimisa fɛ ni tɔɔrɔ fɛ minnu fana bɛ yen kɔɲɛ dɔw tun bɛ yɔrɔ dɔw fana la o kɔɲɛ ninnu fana bɛ boli olu fana ka bato fɛn y'o ye olu fana bɛ sigi ka ɲɛsin ji de ma ji ninnu fana jara jiw jara tasuma minnu bɛ yen n'o tasumaw bɛ bato o tasumaw fana sara a bɛna s'a ma ɲɛfɛ a bɛna fɔ k'a walawala a ko wa sa'a sa'wata an ghadat buhayratuha wa rudda wariduha bil ghayzi hina zami a ko sa'watakaw olu fana ye nimisa sɔrɔ k'a fɔ olu ka bajinin min b'u bolo n'o y'u jigi diɲɛ ni lahara o bajinin fana jara nin bɛɛ kun de ye k'a yir'i la k'a fɔ ko dɔ kɛra
ay wuli ago ko ɲɛɲini minnu bɛ taa o baji nɔfɛ ka taa ji min ye u ka kow kɛ a la olu taara u nana sɔrɔ baji jara a ko ka anna bin nari ma bil ma'i min balalin husnan wa bil ma'i ma bin nari min darmin a ko di sani a y'a walawala ko bangeli su min kɛra yɔrɔ min bɛ yen n'o ye ji ye ala y'o kɔw ja k'o ja kaki i n'a fɔ tasuma mɛnɛnen don a yɔrɔ la yɔrɔ min fana bɛ yen n'o ye tasuma yɔrɔw ye a y'o fana ɲigi k'a ɲigi ni dan na i b'a fɔ ko gilasi de b'a jukɔrɔ a bɛɛ ye taamasiyɛn de ye k'a yira k'a fɔ an kuntigi n'o ye alakira muhamadi sallallahu alaihi wa sallam k'a na kuma sera usayidi ko a ko wal jinnu tahtifu wal anwaru sati'atun wal haqqu yazharu min ma'nan wa min kalimin a ko jinɛw min kɛra alakira bange su de la sallallahu alaihi wasallam alakira mɔkɛ an ba amina kelen ka sɔmi sɔrɔ k'a fɔ k'a jiginni waati sera a jiginni waati selen min kɛ alakira mɔkɛ de bɛ yen n'o ye abdulmutalibi ka alakira fa fatulen don mɔkɛ in de bɛ yen ale bolila abdurrahman bin awfu ba a taara o de nɔfɛ ka na n'o ye o ka fɛɛrɛ kɛ o bɛ se ka alakira ba la jigin cogo min o tun ye muso ye tafetigi don ale bɛ ko kalama o tun ye ale ka baara ye o nana min kɛ ale yɛrɛ jɔrɔlen don ala a buramuso bɛ ka a yɛrɛ sɔrɔ a jɔrɔlen don o ko la a bɛ boli a bɛ taa a bɛ boli a bɛ segin a bɛ boli a bɛ taa a bɛ boli a bɛ segin f'a taara laban a taara alikaba la k'a to alikaba la o la sisan a ɲɛ b'a la alikaba seleke kelen o bɛ k'i jɛngɛ i n'a fɔ a bɛna bin dugu ma Allahu akbar alikaba kogo o de bɛ k'i jɛngɛ k'i jɛngɛ i n'a fɔ a tɛ mɛna turu dugu ma o de ye annonce k'ale ye k'a fɔ ko kira bangera sisan sallallahu alaihi wasallam donc ani vitesse de segina ka bɔ alikaba la o la a bɛna se alakira bangeso la parce que a yɔrɔ man jan ni maa min taara Maka n'i y'a ye alikaba misiri alikaba bɛ yɔrɔ min ani kira bangera so min kɔnɔna la distance bɛrɛ t'u ni ɲɔgɔn cɛ o distance de a bolila a bɛ se du kɔnɔ a kɛra i n'a fɔ mɔgɔw de bɛ kulonkɛ la du kɔnɔ a ko o de ma a ko wal jinnu tahtif jinɛw de bɛ kule la o yɔrɔ la ka nisɔndiya k'a fɔ olu ka dondala sira olu tun bɛ nin baara jugu ni nin ko kuntan ni maa tɔɲɔ fɛn o fɛn na o bɛɛ dabila waati sera jinɛw Allahu akbar olu de bɛ ka nin kulonkɛ kɛ ale yɛrɛ jɔrɔ la a kolo mɔgɔw de don a ɲɛ b'olu la wal anwaru sati'atun a ɲɛ b'a la so lahalaya o changera nɔgɔ kɛlen don ka so bɛɛ labɔ i n'a fɔ lumière de mɛnɛnen don sokɔnɔna la a ko wal haqqu yazharu a ko nin bɛɛ kun ye mun ye kada ka tiɲɛtigi de nana wa qul jaa al haqqu wa zahaqa al batilu inna al batila kana zahuqa ala kira de nana sallallahu alaihi wasallam a nana ni kuranɛ ye a nana ni a ka kumakan sanumanw ye ala kira mɔkɛ a ye sɔmi sɔrɔ min kɛ tun bɔra k'a f'a ye k'a fɔ ko den ko i ye mɔden sɔrɔ a bɛ bange yɔrɔ min dɔrɔn an karamɔgɔ ko ten naqiyun fi wiladatihi ujahun yu'ayyi kulla zi aqlin banini a nana a sanuma laada joli ni ko wɛrɛw an da ka dɔgɔ mun ma o si ma k'a la o si ma k'a la an yɛrɛ min kɛ dɔrɔn min kɛra sababu ye k'a lajigin ko k'a b'a minɛ dɔrɔn ala kira y'i puruti ka b'o bolo dɔrɔn i ten turu dugukolo sanfɛ yusabbihu rabbahu tasbiha abdin barurin zankisari mustakin Allahu akbar maa min nana e bɛ ka kasi e bɛ ka kule ani min nana o bɛ ka fɔlɔ k'i ten turu ka ala barikada Allahu akbar i n'o tɛ kelen aw tɛ kelen wallahi aw tɛ kelen ya rabbi ala k'a barikada amin ala k'a nɔrɔ d'an amin ala k'an don a ka shafa'a kɔnɔ amin ala k'an jurumu yafa amin ya rabbi amin salli ala muhammad wa sallim ko amu wa sammu kafiru u bɔra nin kalama parce que an karamɔgɔw bɛ min fɔ dɔw ye ala kira ye nka u m'a ye cogo di u m'a ye k'a fɔ ala ka nabi ɲuman de u m'a ye k'a fɔ ala ka ciden ayi olu y'a ye cogo di lahalaya jumɛn na olu y'a ye de k'a fɔ ko u balimakɛ den de don Abu Jahali ni y'a ye ten o de la karamɔgɔ dɔw b'a fɔ ko ni maa min ala kira ye k'i bɛ don alijinɛ kɔnɔ dɔw taara o kɛ cɛtirikan ye ko Abu Jahaliw ni fɛnw y'a ye i tɛ diɲɛ cogo tɛ kelen n'a bɛ hadamaden kɔnɔ k'i bɛ fɛn dɔ ka sɔrɔ i tɛ fɛn dɔn o de ye ta tiɲɛ ye kosɛbɛ
o yeli kote k'a ye k'a fɔ nabi ɲuman don ala ka ciden don o de yeli ye o de yeli o de yeli o de yeli mais ne y'a ye k'a fɔ ko k'i balimaden de don an tɛ se ka tugu nin kɔ denmisɛnnin de don a donna ta a bɔra ta e m'a ye o i m'a ye a b'a ye Zeyidul Bastami de y'o fɔ a ko n'u tun ye kira ye k'a dɔn walahi u kunna tɛ goya mais u m'a ye o ye cogo la olu y'a ye de k'a fɔ an tɛ se ka tugu nin kɔ nin fa yɛrɛ y'an dɔgɔkɛ de o fatura o den kana k'a fɔ ko nana ni fɛn dɔ ye kan ka an mɔkɛw ka sira bila ko k'o bolibato bila ko ka tugu nin kɔ k'olu tɛ se k'o kɛ olu muruti kun y'o de a ko fa ilanul bashairi lam tusma wa bariqatul inzari lam tushami kibariya fa ilanu akhbaril bashairi nisɔndiya kunnafoni dumanw kafiru ma se k'o de dɔn ma faamu o de pan'u kunna bagabaga fana kabasen u ma se k'u profiter o fana la bɛɛ kɛra de pour que u ka se ka ala kira dɔn u ka se ka tugu a la ala ma maa min da kunnaja kama i tɛ se ka kunnaja ala ka ne ni aw ya rabbi ala k'an fara maa kunna amin amin ya rabbi Busayri ko a ko min ba'di ma akhbara al-aqwama kahinuhum bi anna dinahum al-mu'wajja lam yaqumi a ko nin bɛɛ kɛra nin kɔfɛ nin kɛra de ka kafiru ni filangafow kibariya k'a fɔ u bɛ baara min na u ka kodɔnbagaw u ka somaw olu de y'u wele ka kibariya f'u ye k'a fɔ ayiwa i n'a fɔ misali la hadisa an karamɔgɔ bɛ min fɔ kisa la ala kɛra bangeni sallallahu alaihi wasallam u bolila u taara yahudiya dɔ nɔfɛ ko nin den min nana a ka lahalaya bɛ ka kɛ tan a ka lahalaya bɛ ka kɛ tan i tɛ fɛn fɔ an ye min faamuya parce que e ye kodɔnba ye yahudiyakɛ in nalen a ye ala kira dalen sallallahu alaihi wasallam nɔrɔ min b'a la dɔrɔn a y'i poro ala kira kan a y'i poro a kan min kɛ dɔrɔn k'a fɔ ayiwa ko sisan kɔni sahabati nubuwa min bani israila Allahu akbar ko yahudiyaw ko ka ko banna ko ka da kan nabi ɲumanya ni cidenya k'a taara ka bɔ bani israila kosɛbɛ ko nin min nana nabi ɲuman laban o de ye nin ye donc nabi ɲuman wɛrɛ tɛ yen bilen ni maa o maa bɛ yen ko hɛrɛ b'i nɔfɛ i bɛ tugu nin den in na kosɛbɛ k'u ka kodɔnbaw de y'a f'u ye n'o y'u ka ka tɔgɔ u ka somaw ye k'a fɔ k'u ka nin diinɛ n'o ye kafiriya k'a tɛna dumɛ bilen k'a tɛ dumɛ ka d'a kan ko ala kɛra nana sallallahu alaihi wasallam ni ala kɛra nana dɔrɔn k'o ye kafiriya bɛɛ baara bɛɛ bannen pewu donc k'u k'u yɛrɛ ɲini kosɛbɛ inshallah أقول وبعد ما آينوا في الأفق من شهب منقدة وفق ما في الأرض من سنم أقول كافروا وبيا واتمين يعني على كرغنا صلى الله عليه وسلم شيطان يودي تمو سيجي نيونغا نو سيجي نيونغا كباريا منهم بفو sangolo la u sigi ɲɔgɔn kan u b'o fɛɛrɛ kɛ minnu bɛ fo sanfɛ olu b'o kibaruyaw fɔ ɲɔgɔn ye kosɛbɛ donc jinɛw de bɛ nin kɛ nin tun ye jinɛw de ka baara ye n'u y'u sigi ɲɔgɔn kan ka se fo sangolo yɔrɔ dɔ la u bɛ t'u da yen ka lamɛnni kɛ kibaruyaw minnu bɛ fɔ yen a fɔ nin kan ka kɛ nin waati la olu bɛ jogo n'o information de ye kosɛbɛ u b'o de tila u ka baara jugukɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ somaw ni ɲɔgɔn cɛ donc n'o tilala olu ni ɲɔgɔn cɛ olu fana bɛ hadamaden minnu bɛ yen n'o ye somatigiw ye olu fana b'o kibaruya f'ulu ye k'a fɔ bon nin kibaruya kan ka kɛ nin kan ka kɛ nin kan ka kɛ parce que o bɔra n'a kibaruya de sanfɛ kosɛbɛ ala kɛra bangeli min kɛ a fɔra k'o de banna k'o tɛ kɛ bilen dɛ o de la i bɛ to ka sigi waati dɔ la i bɛ sankolo yɔrɔ dɔ ye i b'a ye lolo bɛ ka jigin ani san bɛɛ bɛ ka jigin tugun fo denmisɛnninw b'a fɔ ko n'i ye nin k'a bɛ n'a fɔ ko maaba dɔ de sara ayi o tɛ maaba dɔ ma sa min don sitanɛw bɛ sigi ɲɔgɔn kan kuranɛ bɛ min fɔ wa anna kunna naqudu minha maqaida lis-sam'i faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada olu tun bɛ sigi ɲɔgɔn kan ka kibaruyaw minnu lamɛn sankolo la ni latigɛw minnu bɛ yen u bɛ bɔ min kalama dɔrɔn u b'u profiter o de la k'o fɔ baarajugukɛlaw ye ne fana nana a bɛ f'e ye ko nin kan ka kɛ nin kan ka kɛ effectivement a bɛ tila ka kɛ n'a kɛra e bɛ nin a fɔ k'olu bɛ ko kalama ka sɔrɔ jinɛ ninnu de b'a f'olu ye olu fana b'a fɔ e ye donc kira bangelen ni min kɛ a fɔra ko nin si tɛ kɛ bilen k'o bɛɛ banna donc u bɛ taa lamɛnni min kɛ a lamɛnni jɔra حتى غدا عن طريق الوحي منهزم من الشياطين يغفو إسر منهزم ترى اللبان سيسا وكرا وببوني منك ملكا وب
dolo dɔ ta dɔrɔn ka dolo in kɛ k'u bon o bonni de nɔ ye donc o bonni min bɛ jigin a b'u jeni de Allahu akbar a b'u jeni de kosɛbɛ donc u jeni min kɛra o kɛra sababu ye sitanaw yɛrɛ y'u yɛrɛ ɲini ka bɔ kuma lamɛn na kosɛbɛ a ko ka annahum haraban amsalu abrahatin aw askarun bil hasa min rahatay hurumi a ko sitane ninnu kɛra n'u bonna u bɛ boli i n'a fɔ abrahata ka kɛlɛcɛw olu bolila cogo min Maka halaki jiginnen kosɛbɛ ka d'a kan yanni Ala kira ka bange sallallahu alaihi wasallam an karamɔgɔ bɛ min fɔ bi amil fili yawman ba'da nuni tɔgɔ tile 51 o de kɔfɛ Ala kira bangera abrahata n'a ka mɔgɔw nalen k'u bɛna kɛlɛ min kɛ hali ni khilafu b'a la dɔnnibaaw ye ɲɔgɔn sɔsɔ a la mais a dɔw ko a kɛra san 2 yanni Ala kira ka bange dɔw ko san 5 dɔw ko san 7 dɔw yɛrɛ ko san 40 mais min sabatira kosɛbɛ o ye tile 51 o de kɔfɛ Ala kira bangera abrahata n'a ka mɔgɔw olu ye fangatigiw ye kosɛbɛ habashakaw tun don wulila k'u bɛ na Maka ko alikaba fana bɛ yen k'o bɛ munumunu ko donc olu tɛ se ka kɛ fangatigi ye bato wɛrɛ ka kɛ maa wɛrɛ bolo yɔrɔ wɛrɛ u nakun tun y'o de k'u bɛ na alikaba ci ni kuranɛ b'a fɔ an ye alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababila tarmihim bi hijaratin min sijil فجعلهم كعصف مأكول donc ko kibariya de bɛ fɔ kuranɛ kɔnɔ kosɛbɛ ale min kɛ u taara fɔ Ala kira mɔkɛ ye k'a fɔ ko abrahata n'a ka jama nana k'u nana k'u bɛ na alikaba de nɔfɛ a ko alikaba ko awɔ ale bɔra Ala kira mɔkɛ n'o ye Abdulmutalibi nin don ale de ye Maka dugutigi ye a bɔra k'u kunbɛn ka t'u nɔfɛ o y'a sɔrɔ u y'u ka bagan dɔw minɛ pour que u ka na sisan kɛlɛ ka provoquer u b'u profiter kɛlɛ in fɛ ka alikaba ci u nakun tun y'o de donc u y'u profiter nin de fɛ Ala kira mɔkɛ nalen n'o ye Abdulmutalib a nalen sigi min kɛ a y'u ɲininka u nakun ye jumɛn ye ko k'u nana alikaba de nɔfɛ a ko k'a banna a ko ale mago bɛ min na dɔrɔn la abghi siwa na'ami a ye Makankaw ka bagan min minɛ a y'o segin u ma ne ta y'o dɔrɔn de a ko inna lil bayti rabban sayahmihi a ko nin so in alikaba tigi de b'a la ne tɛ alikaba tigi ye o ne y'a sɔrɔ yen ne mɔkɛw y'a sɔrɔ yen n'aw ko a bɛ taa alikaba de ci a ye taa alikaba ci o tun ne ye sira la mais Makankaw ka baganw dɔrɔn o dɔrɔn de ye ne jɔrɔkun ye u dabali banna o de la anw ka na e k'a fɔ k'i ka sira tɛ alikaba la ko tigi bɛ alikaba la o yɛrɛ y'u ɲɛsin alikaba ma dɔrɔn fatarmihim bihijaratin min sijil Ala sɔrɔla ka bɔgɔ tobilen k'o bɔ jahanama kɔnɔ k'a di k'a bila kɔnɔw sen na kɔnɔw sen olu bɛ na u b'a dɔn a kan ka bin maa min kan o de la u y'a bin abrahata ka mɔgɔw kan kosɛbɛ kuranɛ ko faja'alahum ka'asfin ma'kulin bɛɛ halakira kosɛbɛ o halaki in de kɔfɛ Ala kira ka bangeli nana sallallahu alaihi wasallam qissa jan don n bɛ Ala deli ya rabbi Ala ka faamu ɲuman amin a ko nabzan bihi ba'da tasbihim bi batnihima نبذل مسبه من أحشاء ملتقم أكودي أبغى على كرا تبقوا درس صلى الله عليه وسلم على كرا صلى الله عليه وسلم أي دمونتا دمكني أبينا دمونيك دموني بعد تجا كنا لا أتجا كنا دموني بعد كنا أبينا دم دور دموني go سبحان الله الله أكبر والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر تجا كنا لا dumuni bɛ ka subhanallahi fɔ kosɛbɛ Ala kira tɛgɛ kɔnɔ Allahu akbar kosɛbɛ ko nabzal musabbihi min ahsha'i multaqimi ko nabiyallahi Yunusa o tora baleni kɔnɔna la ka subhanallahi fɔ o subhanallahi fɔ ɲɔgɔnna n'a ko la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minas zalimin fo baleni y'a kɛrun k'a bɔ k'a bila gere sanfɛ o subhanallahi ɲɔgɔnna Ala kira ka lɔgɔma la a bɛna lɔgɔma in dun dumuni bɛ ka subhanallahi fɔ Ala kira tɛgɛ kɔnɔ Allahu akbar fasilu min bɛ yen sisan n'a kan ka don o la waati ko kama n b'a jɔ nin yɔrɔ la inshallah Ala deli ni Ala ye sini yira n'Ala sɔnna n bɛ tɛmɛ n'a ye n'an sera k'a ban
ka bɛn tile 12 ma mawuludu ma o don n'an ma se k'a ban an b'a dafa denkuni la ala ka deli ya rabbi ala k'an bɛ sawa ala ka baraji d'an ma ala k'an fanga se k'a kɛ dalilu y'an ye ala fɛ yen k'a kɛ dalilu y'an ye ala kira fɛ yen sallallahu alaihi wa sallam o kɛ ala kira barika kan salli ala muhammad wa sallim allahumma salli ala sayyidina fatiha lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al haqq bil haqq wal hadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al azim سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.